Ala ko k'ale de ye kanu masa ye, wa ale ye Ala ka teli. N'i bɛ fɛ ka diɲɛ sɔrɔ, Alahu wadudu saran Alasan Lalabi m'a d'i ma. N terikɛ, ne b'a d'i ma ka taa sɔrɔ hali n tɛ miiri k'a f'i ye, sabula ni baden de bɛ ne kɔnɔ, poussière de dalen don a kan. Ne de b'a furan ka bɔ a kan pep, ka poussière bɔ a kan, ka dɔnni kisɛ d'i ma ka taa sɔrɔ Alasan Lalabi fɛn ma bɔ ne ta in na. I bɛ nin de sɛbɛn 1555. Kumana min na n'i y'a sɛbɛn, i b'a nasi de fara ɲɔgɔn kan ka sagajigi jɛman ɲini, mɛ i kana sɔn geren ka kɛ sagajigi jɛman in na. Sagajigi min bɛ yen ni geren t'a kun na, mɛ sagajigi in jɛlen don, a fan bɛɛ jɛlen don, i b'a da k'a kantigɛ, k'a sogo tilan mɔgɔw la, k'a sirati mɔgɔw la, k'a ni mɔgɔw la, k'a ban pep. I bɛ sɔrɔ ka sagajigi jɛman dusukun, n'o y'a kɛri ye, i b'o de bɔ ka nasi kɛ k'a tobi, i kelen b'a dun. Terikɛ, n'i ma diɲɛ sɔrɔ, n kana surati tigɛ fɔlɔ ka ɲininka mɔgɔ min ko ko dɔnni tɛ tiɲɛ ye, ko dɔnni tɛ se ka nafolo di hadamaden ma, walima ko dɔnni tɛ se ka garisɛgɛ di hadamaden ma. Terikɛ, i tigɛla dɔnni na, i ye nafolo ko Ala deli kɛ, i donna karamɔgɔw kan, i donna somaw kan, i donna moriw kan, i mago ma dilan, i ma diɲɛ sɔrɔ. N'i ye nin kɛ, Ala b'i ka ɲɛnamaya dayɛlɛ. Tarafa tan kun fɛ kun.